Bela Jelema amunumba fait ka voyager ka soro amade kun soro aka voyager konnanna compagnie de transport Somatra u ya kanu kanani kar kwa chaman chamanye kare munun dilala norme konnanna aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo ni kare jolenye fote jigi kono ibise ka do akonnanna tukuminna Somatra e ka kare Somatra ne ka kare Somatra an ka kare o kum konnanna kare numbe sirata donko do Bamako Sekou San Moti Kuchala kata sesika soma Kenyeba kita kumanyina nyoro di Sahel mauko kata se kolokani jijeni fokata se bemama Somatra fiyen foroko Somatra kawuli herela kase herela aywa client abe Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu ye danaya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mako be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyamo ya ko fenfen ajora joro la kaniso ja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo te mindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la kumukele kono akoka aw bela jele la dunya silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were umo ka fo sanwere o hijini o umura o baraw labe on damne nakaba o mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono Agence Dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bulo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bulu kuma do o ka busane de singa di Agence Dunia Travel Service Jenywan kele mimbe au ka hijini au ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw be kuna foni were nyini aye weleli ke 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw be u ka yoro nyini u fle ni hippodrome yere la immeuble station Soma Yafula kulukoro sira dala o fana minyi ka do Agence Dunia Travel Service ye kube dugawu ke hijini umura ke chugo nyuma ana musakaw ala ka nogoya silame bela jele ye ka beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mago bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o dima fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga
sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni teliman min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bars restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire rempli kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo ka APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi ye sibiri ye jɛmukan ale tɔgɔ ye kɛnɛ kan marisi kalo ale tile 15 ye bi ye san 2025 sunkalo o fana tile 15 ye bi ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn jani ale sugandila ka se ka aw ka kibaruyaw sɔrɔ denmisɛnnin jɛkulu dɔw tun farala ɲɔgɔn kan ko an kana se u ka wari ma olu dɔw y'a yira sa k'a fɔ k'u ka ɲɛmaa dɔw kɔni minɛna waleya in kɛra cogo min an nana o ɲɛfɔ bamakɔ kɔnɔna yan fana min ye denmisɛnnin dɔw ye olu fana kun wulila k'u jɔ ko moritanigaw ka butigiw ka datugu o waleya fana an na dɔ fɔ o fana na bi ka taa se jamanakuntigi ale ka baarakɛyɔrɔ ma waleya minnu kɛra ye n'o ye bisimilaliw ye min ye denmisɛnnin minnu fana bɛ yen n'olu kan ka baara ta APJ tɔgɔ la ka taa se wulikajɔ min na kɛ ka se ka kɔbolo ni babolo bɛɛ lajɛlen lakana ni baara kɛ seko ani dɔnko jeli basumanaba a yɛrɛ bɛ kuma a yɛrɛ kan fɛn min na an ye min kun fɔlɔ tɛmɛ kununko bi an na o tɔ di aw ma min ye Falaye Keyita ye ale bɛ yan Keba Jalo bɛ yan sɔɔni sisan an bɛna na nin bɛɛ lajɛlen walawala jɛmukan tɔgɔ ye kɛnɛ kan sibiri o sibiri bi ta an y'o daminɛ an m'a daminɛ heure la i n'a fɔ midi nka n'o tɛ midi don ka taa se 13h ma Falaye Keyita tɛmɛna ye. Ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sunkalo ala ka timɛko ɲuman di ani silamɛ bɛɛ lajɛlen ma wolomasiri tabaw olu b'u ka wulikajɔ la Segu mara Moti mara San mara dɔngɔnɔlakaw olu fana fɛ yen bamanciwale njugawale kɛbaw u dagayɔrɔ u duguyɔrɔ u ka minɛnw olu caman kɔni u bɛ ka olu da walo su ani tile o hukumu kɔnɔna na sa min ye chef d'état-major ye n'o ye général de division Umaru Baru Jara ye Baru kɛlɛtigi a ka bataki kɔnɔna na sa a ko ko kununko juma tile 14 n'o ye marisi kalo tile 14 ye u ye kibaruya dɔw sɔrɔ kibaruya minnu y'a to u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa bɔ bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw olu dagayɔrɔ dɔ kan kilomɛtiri 15 gelenjekaw olu fɛ yen Tugore kunbɛ o mara o yɔrɔ kɔnɔna na Segu o yɔrɔ la Segu marabolo kɔnɔna na u y'a yira sa k'a fɔ ko bamanciwale ni ɲɔgɔnwale kɛbaw ninnu kɔni ni minɛnw caman de tun bɛ yen u kun dogolen don yiriju dɔw kɔrɔ u kun dogolen don fana tu dɔw la min ye ka tu yɛrɛ dogo yɔrɔw la yɔrɔ min na u tɛ se ka ye nka armée ale ye wulikajɔ kɛ sa yaasa ka se ka min ye ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni k'u bɔ baara la min ye u ka maaw ye u kun dogolen don yɔrɔ min na sa n'o ye u ka ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa u y'a yira sa k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw ni ɲininiw wolomasiri tabaw fɛ sa u kɔni sera ka taa yɔrɔ min na sa n'o o ye commandement Sheikh Umar ale kun n'a ka maaw n'olu ye katiba maa dɔw ye olu kun dogolen don yɔrɔ la u bɛ ka labɛn kɛ yaasa sa ka taa bingali wale ta ka ɲɛsin maa dɔw ma Masina kɔnɔna na min ye wulikajɔ in ye a sera ka bɔ min na sa o ye k'a yira k'a fɔ wolomasiri tabaw u kɔni ye o bamanci jɛkulu minnu kun dogolen don u y'o tiɲɛni belebele don u kun pick-up 3 moto caman
ale ni mina minnu kun dogolen no yiruju kɔrɔla la ni yirutu kɔrɔlaw la u y'olu bɛɛ lajɛlen kɔni da wolo ni pankuru ye wulikajɔ in fana senfɛ sa u ka taji mara yɔrɔ minnu bɛ yen olu fana caman tiɲɛna wolomasiri tabaw fɛ wa ni maa minnu tun bɛ a kɛnɛ kan n'olu ye tasuma bɔcogo ye u yɛrɛ ka kibaruya la ko tasuma kɔni a kɛra tasuma mɛnɛba ye sabula taji mara yɔrɔ min tun bɛ wolomasiri tabaw ye olu kɔni de kari ni u ka avion ye armée y'a yira sa k'a fɔ ko bamanciwale jugawale kɛbaa kɔni caman kɔni fara o senfɛ ni wolomasiri tabaw ka pankuru ye wulikajɔw ni cɛsiri ko olu bɛ senna kibaruya minnu dira ale n'a baaraw tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ senna baro kɛlɛtigi ko sa k'u kɔni b'a da maaw tulo kan maa o maa bɛ yen k'e bɛ bi na i bɛ ka baara kɛ bɔlɔlɔ sira kan walima i bɛ ka baara kɛ an ka sigidaw la ka bamanciwale jugawale kɛbaaw k'olu kɔkɔrɔma don k'i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i lakɔlɔsilen don bi i lakɔlɔsilen don sini wa armée a b'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni a bɔra min na u na o da ka ɲɛsin a tigilamaw ma wolomasiri tabaw ko fana k'u b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri bɛ senna cogo min na bi u t'a fɛ maa ka don o ko la ka taa sɔrɔ i sen tɛ a la minnu bɛ ka kow fɛ fana u k'u yɛrɛ minɛ sabula u y'a ye k'a fɔ min ye terroriste ninnu ye bi u dogobaw u dogolenw ani maa caman bɛ yen olu kɛlen ka don jɛ la u fɛ yaasa ka se ka u lakisi nka armée ale ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri o tɛna tɔ to ko la yaasa maa bɛ nin ko ninnu na i kɛrɛ bɛ fan o fan ka se ka sɛgɛsɛgɛli kɛ k'i bolo da ko kisɛ kan yaasa k'i bila sariya ale ka bolo kan gundamkaw fɛ yen maa dɔw y'u sigiyɔrɔ bila min ye fatakarakaw ye a bɛ maa 700 bɔ bamanciwale jugawale kɛbaaw nana ka na f'u ɲɛna ko heure 2 b'u bolo k'u ka dugu bɛɛ lajɛlen bila pewu ginam kilomɛtiri 90 o kɔni bɛ ale ni Tɔnbukutu ni ɲɔgɔn cɛ min ye préfet ye n'o ye kabaw dolo ye ale ni a ka maaw kɔni ye wuli ka jɔ kɛ sa maa minnu bɛ yen ni olu kɔni y'u sigiyɔrɔ bila ta ka na gunam yɛrɛ dugu kɔnɔna na cogoya min na u bɛ se ka kunbɛn k'u bɛrɛbɛrɛ u ni fɛn minnu ka kan ka se ka fɔ hukumu kelen fana kɔnɔna na Falaye an sɔnko musow ko ji tɛ yen sira tɛ yen lakana tɛ yen u b'a ɲini sa baara dɔ ka kɛ yaasa olu fana ka lafiya nin waati na a bɛ tubabukan na an ka jɛ k'a lamɛn. Il n'y a même pas d'eau potable. Ça fait 10 ans que nous on est en train de souffrir. Hein? L'eau barrique, ça fait 2000 francs. Une pauvre fille, une pauvre femme qui a ses enfants. Comment il peut acheter 2 barriques de l'eau à 2000 francs? Proposition de solution, il faut nous sécuriser. Il faut sécuriser la route. La route Gawa-Niamey, la route Gawa-Bamako. Bamako quand même c'est loin. Niger-Gawa c'est très proche. C'est tout près en Songo. Tu ne peux pas aller. Tu peux pas aller tout près en Songo. Si tu pars, on prend ta moto, on te tue. Si tu viens, on te fait descendre dans les camions, on te tue. Soit on te tue, on prend tout ce que tu veux. Hé, si il n'a qu'à venir me tuer, j'ai dit la vérité. Aïwa, Falaye, Musoko, k'olu tɛ se ka sira foyi ta ka bɔ an sɔngo ka taa Niger ka taa banani don n'i y'a ta u b'i fa Bamako a ko k'o sira ka jan ko nka ko min ye jiko ye o ka ɲɛnabɔ olu ye ji ka d'u ma lakana ka d'u ma fanga kana a ka fanga yira olu ka yɔrɔ la yaasa olu fana bɛ se ka lafiya cogo min olu ye musow ye denbatigiw don dutigiw don u jɔlen don n'u ka gaw n'u ka sow ye wa u b'a ɲini bi gouvernement fɛ a bɛ cɛsiri min na hali bi dɔ ka fara a kan yaasa olu bɛ se ka lafiya cogo min ni an sɔngo musow olu ka kuma ye Falaye Bamako yan taxation ko kuma a bɛ senna hali bi denmisɛnnin jɛkulu dɔw kungo ko olu bɛna fara ɲɔgɔn kan yaasa k'u ta bɔ bɔlɔlɔ ka kuma na ka wuli ka jɔ kɛ yaasa maaw bɛ se ka u lakodɔn cogo min u ye kibaruya di kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko dɔrɔmɛ tɛ bɔ anw ka wari la o kun ye wulikajɔ kun ye nka a yirala k'a fɔ sa k'u kɔni tun ye lajɛ kɛ kunungo lajɛ in bannen ɲɛmaa dɔw bɛ u la olu kɔni u ye kibaruya di ko olu minɛna Badara Alu Sako an b'ale dɔn kosɛbɛ parce que min ye fasodenw ka tɔnjɛkulu ye ale tun b'o la Mamadu Sidibe n b'a dɔn k'a fɔ tarata wuli ye o Mamadu Sidibe don an y'a mɛn ko ninnu maa 2 kɔni olu minɛna nka sisan u ka tɔnjɛkulu maaw ma communiqué kɛ ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye wa min ye maa bɛ yen ko olu fana kun ka numéro bɛ sɔrɔ caman ka numéro fana fagalen don an ye minnu wele yaasa an bɛ se ka kibaruya sɔrɔ o fɛ cogo min na jɛkulu in n'o o ye dɔrɔmɛ tɛ bɔ anw ka wari la a jɛkulu maa fana kun ka bɔlɔlɔ sira ni numéro sira b'an bolo an y'a caman ɲini an ma se k'u sɔrɔ nka an tɛna sɛgɛn an bɛna o ɲini miirina min b'u la waleya min b'u la n'u ye jɛrɛ in kɛ kun min na ka se ka nin baliya in kɛ u b'a fɛ ka mun sigi sen kan mɔgɔw ka se k'a dɔn cogoya min na ani laɲini yɛrɛ kun ye mun ye yalima wariko ni fɛn minnu n'u tun bɛ fɛ ka fɛn minnu kɛ yaasa jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min Falaye an ka cɛkɔrɔba dɔ diminen don an t'ale lamɛn
taxation ko la fɛn min kan i bɛna 10 san dɔrɔmɛ 1 bɛ bɔ i kun n'i ye 12 san dɔrɔmɛ 10 bɛ bɔ i kun o wale gbala maliyɛnw na k'o kɛ komi i n'a fɔ saya de kɛlen don problème bɛɛ b'u kɔnɔna nin nɔ ye a nɔ ni kɔlɔlɔ fili diya rɔ i k'i ka kɛ komi i k'i yɛrɛ ma i ka kɛ komi i k'i yɛrɛ ma ka fɔ i yɔrɔ dɔ ka kɛ faso ye maliyɛn ye lamɛn dɛ a ye baara kɛ tubabu bolo a b'i ban o ma a bɛ ka taa mugu tɛ tubabu ye a b'i ban o ma a ye ɲɔni bɛɛ kɛ tubabu ye maliyɛn ye lamɛn dɛ ka tila k'an si kɛ tubabu bolo y'a mɛn Modibo ye tubabu gɛn a ye taala k'u wele ka na ka tila ka Musa minɛ ka démocratie yan na ko de bɛ Mali la wa n y'a fɛ o démocratie da ye mun kɛ ma k'a bɛ nisɔngɔ la bi k'an bila u cɛ ma n'o tɛ ne tun ye nisɔngɔ to yen kɛlɛ tɛ nin dɔn o nisɔngɔ bɛ minɛ kɔrɔ a ka kan ka dépense di kɛlɛ t'o dɔn mɔgɔ nisɔngɔ ko mɔgɔ kelen tun ye 400 de ye 400 mɔgɔ kelen 400 o ma gbaa na o 400 ma musa dɛrɛmɛ 20 mun ni foyi ou bien i bɛ 100 san dɛrɛmɛ 10 bɛ i bɛ dɛrɛmɛ 10 bɛ b'i kun n'i ye 1000 san dɔɔni bɛ b'i kun ani san kɔnɔ 400 i b'o sara a bɛɛ tɛ kelen ye parce que mɔgɔ olu ye nin na bi a ye nin ya sigi k'o labɛn ko démocratie nalen o de min bɛ na ayiwa n'a ye miliyɔn 100 n'a ye miliyari 50 d'a ma an b'o sara miliyari 100 ani 50 o miliyari 100 ni 50 tubabu bɛ miliyari 100 le yɛlɛ kan an bɛ 50 sara ka tila ka miliyari 100 wɛrɛ fara o kan wala o tubabu ta de bon n'a ka i bɛ CFA dɔ bɛn 100 kilo 100 a bɛ se ka 100 kilo miliyɔn dɔ bɛn ka bɛɛ fa CFA la ka tila ka fanga d'a ma a fanga o bɛ da Faransi a furukolo de bɛ na de fɛ a furukolo o de bɛ na de fɛ ko CFA n ta fanga Faransi ba furukolo bɛ na di ma yan an bɛ ka ɲɔgɔn faga o nɔfɛ ne ka nin b'a ye nin maliyɛnw fɛ dɛrɛmɛ 20 ni min ye bɔra mɔgɔ i kun a ye k'i miiri k'a ye farafin ye ko mɔgɔ tɛ kɛ fɛn di diɲɛ kɔnɔ n'i ma sɛgɛn i bɛ b'a jɔsi bɔ i y'a kudu fɔlɔ la bɔli fɛ ka taa jɔsi bɔ i bɛ jɔ bin tigɛ ka tila kɛ ɲɔ la k'o kɔrɔsa o bɛ se k'o tigɛ i b'i hɛrɛ daminɛ nka an ka ɲɔ la ni sisan an ye furu labɔ la sisan bawo a tubabu bɛnni k'an k'an yɛrɛ k'an ye san yɛrɛ kɔrɔ k'an k'an yɛrɛ ta sisan o kosɔn k'an k'an ban ko bɛɛ don sa k'an k'an yɛrɛ ta hɔrɔnya k'an kɛ tugu hɔrɔnya kɔ bon o de kɛlɛ bɛ yen sisan an y'o so kunna lon o lon mɔgɔ si tɛna kuma sariya nin kan min se bɛ kɛ min ye i k'o di faso ma min se bɛ kɛ min ye i k'o di faso ma bi yala suli sɛgɛn tɛ faso la dɛ faso ko ye ko bɛɛ lajɛlen k'i seko kɛ bɛɛ ka dɔɔni kɛ faso ye donc an yɔrɔ min na bi manden bɛ yan ne sa b'a fɔ bɛɛ ye manden ni hali min tɛ nin ye manden ka kɛ nin kɛ baara de hali n'i tɛ fɛn min fɛ i bɛ kɛ dɔrɔmɛ 100 sara a kɛ 200 ye o dɔrɔmɛ 20 kɛ taga n'i ye se i kɛ 1000 na san o 100 kɛ taga manden bɛɛ wa mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ dama baara bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛ crédit san ko n'i ba la a tɔnɔ ka don faso kun o laban don o don lon dɔ bɛ na a b'a fɔ ko nin tɛ Mali ye fɛn bɛɛ bɛ dafa donc tubabu bɛna baara kɛ an fɛ yan a ye sigi ka dɔ kɛ hɛrɛ natɔ le nin ma ni ni mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ hɛrɛ ni bala ye ala k'o to a rɔ dɛ ni hɛrɛ bali baga mɔgɔ mɔgɔ k'i bɛ nin hɛrɛ bali ala k'i to a rɔ amina rabi an kɛlen bɛ min ɲini faso fɛ jamɔgɔw k'u bonya mɔgɔ si ka dɔgɔyama kana se ɲɛmɔgɔ wala ye kɛba i ka ancien nin diminen do kosɛbɛ dɛ an ye a yira aw bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko kunungo min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna Bamakɔ kɔnɔna na n'o ye directeur national de l'urbanisme ye ale kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan ale ni banabolo baarakɛla dɔw minnu b'ale ka nagakɔrɔla la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye sanji ye tiɲɛniba min kɛ salon ko ɲɔgɔnna an ka kisi o ma fɛɛrɛ dɔw taara jamanakuntigi fɛ n'o ye général d'armée Asimi Goyita ye min ye ɲɛmaaw u y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni sigilen don kɔ tinti ba tinti min ye jitɛmɛ siraw ko k'u bɛɛ lajɛlen wuli yanni samiya nata in cɛ wari minnu sɔrɔlo kɔnɔna na sa min ye Mamadu Wɔlɛgɛ min ye ale ye o ɲɛfɔ directeur national de l'urbanisme a ko min ye juma ye bi kunungo juma mars kalo tile 14 k'a daminɛ o la u na wuli ka se maaw ma ka ɲɛfɔli kɛ u ye maa bɛ yen k'i bɛ ba tintigɛ bɛ kɔ tintigɛ bɛ ji tɛmɛ sira la u na wuli ka sima ka ɲɛfɔli kɛ Mamadu Wɔlɛgɛ a ye min fɔ kunu a ka kuma la belebelebaw la an b'o ladon aw ma bi tilegan in na faamaw b'a yira k'a fɔ ko san o san an bɛ ji min don mɔgɔw kan est-ce que an bɛna to o cogo la
bɛɛ sigilen bɛ k'a fɔ ko a man ka kɛ ten an k'an sigi sanu ji cɛ min k'an bɛɛ y'a ye est-ce que an kan k'an sigi ten fana ɲinan sanji kana to a ko cɛ ni kelen kɛ donc faama ko k'o tɛ se ka continuer donc an ka baara kɛ pour que soni samiyɛ donda cɛ fɛn o fɛn sigilen bɛ kɔ kɔnɔna ninnu na n'u sigilen bɛ kɔ kɔnɔna na n ye mɛtiri hakɛ min fɔ nin ye kɔ mana kɔ kɔfɛ mɛtiri 10 numan fɛ kini fɛ mɔgɔ mɔgɔ mana sɔrɔ o kɔnɔ o bɛɛ ka wuli ka bɔ yen pour que ji ka se ka tɛmɛ a sira fila san o san ji mana caya a bɛ don mɔgɔ kan jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko kɔ ninnu fana mɔgɔw de sigilen bɛ kɔ kɔnɔ man ka sigiyɔrɔ na yen t'u sigiyɔrɔ ye parce que sariya b'a fɔ kɔ ninnu bɛɛ ni an b'a fɔ ma ko kɔ ninnu ni a tɛ se ka polisi ko tɛ se ka boli a kan donc o kɔ ninnu sariya ko ni i bɛ sigi yɔrɔ dɔ bilalen don i man ka sigi o kɔnɔ c'est n'i ye kɔ yɛrɛ ta numan fɛ ani kini fɛ i bɛ mɛtiri 10 de bila o côté bɛɛ la donc n'i y'o bila o de kɔfɛ mɔgɔ bɛ se ka sigi yen o kɛkun ye n'i y'a ji cayara don min na pour que ji bɛ se ka tɛmɛ sira sɔrɔ sɔnni a ka se mɔgɔw ma n'an b'a fɔ o ma ko servitude o ye kɔ ye maintenant mun ye baw ye o servitude o ye mɛtiri 25 ye o mɛtiri 25 o bɛ mesurer généralement samiyɛ fɛ o b'a sɔrɔ ji cayara waati min na an b'a dɔn k'a fɔ ko vraiment ji cayara kosɛbɛ n'o ye mois d'août ni mois de septembre ye i b'a sɔrɔ ji ye niveau dɔ sɔrɔ donc i b'a daminɛ o niveau de la ka mɛtiri 25 suma o kɔfɛ donc mɔgɔ man ka sigi o kɔnɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ i b'a sɔrɔ o respectelen tɛ an bɛ yɔrɔ mun na bi kɔkɔna dɔw bɛ yen kɔ yɛrɛ so fila ni ɲɔgɔn cɛ kɔ côté fila de b'a ta tɛmɛ mɛtiri 10 kan bon n'a fɔra ko ji ka na o fɛ a ka tɛmɛ forcément a bɛ sira wɛrɛ ta o de kɛra sababu ye dɔw ko ji donna walankata la ka taa fo mɛtiri 200 mɛtiri 100 mɛtiri 400 a bɛ faamu ni ji nana ka boli sira fɛ n'a ma se ka sira sɔrɔ yen ni sira bɛ yɔrɔ min fɛ a bɛ taa o de fɛ donc o de b'a to ji yɛrɛ walankata la ka taa yɔrɔ la sinon ni ji bɛ bɔ sira min na a n'an ye servitiri minnu fɔ nin ye n'i y'o bila ça veut dire que an ka kɔ fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na a jasilen i b'a sɔrɔ a côté fila ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ mɛtiri 30 ɲɔgɔn bilalen don bon bi bi in na a y'a jira n'i ye mɛtiri 30 bila yen bi k'a aménager est ce que ji bɛ se ka bɔ kɔnɔ k'a donna mɔgɔw kan o tɛ se ka kɛ faamaw y'a jira k'a fɔ ko san o san an bɛ ji bɛ don mɔgɔw kan est ce que an bɛna to o cogo la bɛɛ sigilen bɛ k'a fɔ ko a man ka kɛ ten sinon an k'an sigi sanu ji cɛ min kɛ an bɛɛ y'a ye est ce que an kan k'an sigi ten fana ɲinan sanji kana tuguni a ko cɛ ni kelen kɛ donc faamaw ko k'o tɛ se ka continuer donc an ka baara kɛ pour que soni samiyɛ donda cɛ fɛn o fɛn sigilen bɛ kɔ kɔnɔna ninnu na n'u sigilen bɛ kɔ kɔnɔna na n ye mɛtiri hakɛ min fɔ nin ye kɔ mana kɔ kɔfɛ mɛtiri 10 numan fɛ kini fɛ mɔgɔ mɔgɔ mana sɔrɔ o kɔnɔ o bɛɛ ka wuli ka bɔ yen pour que ji ka se ka tɛmɛ a sira fila donc o kɔfɛ projet fana bɛ yen n'o ye projet Riasi bɛ ni Bamakɔ Priba Banque mondiale ka financement don donc olu fana olu ka projet la ka kɔ dɔw fana labɛn i n'a fɔ jafarinako kɛra cogo min na bɛɛ b'a dɔn depuis jafarinako aménagera mɔgɔ min bɛ quartier in dɔn inondation kuma tɛ fɔ ye bon a b'o cogo kelen de la n'a yɔrɔ fɛn bɛɛ aménagera i b'a ye a tɛ inondation kuma mɛn mais a baara dɔw ma se ka kɛ parce que partenaire min fɛ ka kɛ olu tɛ se ka baara kɛ tant que mɔgɔw ma bɔ yen bon mɔgɔw wulili ka bɔ yen o t'olu ka programme na donc fo état de ka yɔrɔ la libéré ni yɔrɔ libéré la olu ka baaraw kɛ o baara ninnu senfɛ n y'a fɔ n ko GIZ bɛ yen a bɛ san 5 san 6 bɔ nin na et financement bɛ yen pour ka se ka cɛnnikolo ani wɔyɔyan ko aménager a ma se ka kɛ bon Priba fana nana o fana kɔ damadɔni bɛ yen olu fana bɛna o ta k'o fana aménager mais a tɛ se ka aménager ka mɔgɔw sigilen to yen est ce que mɔgɔw bɛ se ka to yen san o san ji ka don ka cɛnni kɛ minnu yɛrɛ sigilen bɛ yen olu de sigili sababu yɛrɛ kɛmɛ sababu ye ka to ka ɲangati se dɔw ma parce que ni ji nana n'a ma se ka tɛmɛ ni sira min bɛ n'a bɛ se ka tɛmɛ a bɛ tɛmɛ o fɛ n'a tɛmɛn'o fɛ a bɛ taa cɛnni kɛ yɔrɔ wɛrɛ la alors que n'a bɔra yen i b'a ji bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ problème ma k'a la donc o sababu la n y'a fɔ n ko ministère de l'économie et des finances a ye wari hakɛ dɔw bila urbanisme ka niveau la n ka département na pour ka se ka baaraw daminɛ donc o wari hakɛ bɛ taa fo 1,8 million kɔ la 1,8 million kɔ a bɛ bɛn baara minnu ma i n'a fɔ entreprise min bɛna ta ka bila b'a la entreprise ni entreprise n ko bɛ génie militaire ani SETRU o ye
ministère des transports ka service dɔ ye minnu bɛ sira baaraw kɛ n'a fɔ ko cellule d'exécution des travaux routiers d'urgence CETRU comme engin b'olu bolo bili b'u bolo camion b'u bolo donc olu bɛ se ka baara kɛ pour ka sɔrɔ libéré et baara in a fɔra ko k'a kɛ soni samiyɛ donda cɛ donc baara in kan ka kɛ o kɔnɔna la et donc disposition talen b'o kama donc 1,7 de bɛnnen b'o ma pour que olu bɛ se ka kan ka mun san n'o ye carburant ni entretien ye ka se ka yɔrɔ libéré donc libération in na minnu b'a kɔnɔna la n y'a fɔ cogo min na sow bɛɛ tɛ i b'a sɔrɔ dɔw ka du bɛ yen so fankelen de b'a kɔnɔ fankelen t'a kɔnɔ donc n'a bɛ libéré yɔrɔ min na défini ni IGM ni Institut géographique du Mali ani domaine balisaw bɛ na kɛ k'a fɔ bon nin yɔrɔ de bɛ yen o de kan ka libéré hali ni sirabaw bɛ dilan i b'a sɔrɔ ni siraba bɛ se so minnu ma i b'a u bɛ marquage k'a la k'a fɔ k'a daminɛ nin hakili la ka na sira kan o de kan ka bɔ yen a tɔ bɛ to yen donc caman b'o situation la dɔw yɛrɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ u ka terrain parcelle régulière de b'u bolo ni terrain sɔrɔ lotissement normal fɛ mais u y'u permettre ka dɔɔni fara a ka jigin kɔkɔnɔna la ka foro ka yɔrɔ kan o ka caman bɛ yen donc o yɔrɔ de bɛ ci ka bɔ a la normalement minnu yɛrɛ y'o baara ninnu kɛ ka i sigi o la sariya b'a fɔ ko i kan ka ci i yɛrɛ de bɛna k'a ci ka bɔ yen ka tila k'a bɔgɔ cɛ ka bɔ yen sariya b'o de fɔ mais état de bɛna o baara ninnu kɛ ka libérer maintenant a libération sen fɛ i b'a sɔrɔ dɔw bɛ yen u bɛ location na yɔrɔ la ye donc mesure d'accompagnement fana bɛ yen pour ka se ka olu ka bɔ yen ka kalo 3 location d'u ma une moyenne a bɛ bɛn wari min bɛ d'u ma a bɛ bɛn kalo 3 location ma pour que u bɛ se ka fɛn wɛrɛ ɲini o y'o bɛ yen o bɛ taa 1,113 ɲɔgɔn na o bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ maintenant minnu yɛrɛ yɔrɔ jɔ sariya yɛrɛ la fɛn man ka d'u ma parce que o y'a jɔyɔrɔ man k'a jɔyɔrɔ min na mais mesure d'accompagnement b'o fana na n'o bɛ taa fo 2,9 milliards hakɛ la mais déjà depuis 2013 urbanisme ye ka service ye recensement ka yɔrɔ la fɛn o fɛn bɛ kɔkɔnɔna ninnu na a bɛɛ recensera minnu sɔrɔla yen tɔgɔw bɛ yen u ka numéro téléphone bɛ yen dɔw bɛ yen mɔgɔ ma sɔrɔ yen mais a fɔra x dɔw ye y ye mais ce qui est sûr a waati mɔgɔ min bɛ kɔkɔnɔna la en 2013 u bɛɛ recensera mais au kɔfɛ mɔgɔ continuera ka occuper donc en 2018 ou 2019 a actualisé la et 2024 fana mɔgɔw passera k'a lajɛ mun farala ka essayer ka actualiser tuguni mais i b'a sɔrɔ dɔw taara kura dɔw nana donc commission minnu sigira bi parce que décision dɔ de taara ka commission nationale dɔ bila sen kan ministère de l'urbanisme fɛ o commission in kɔnɔna la mɔgɔ mɔgɔ n'a sen bɛ se ka don baara la n'o ye justice mɔgɔ ye n'o ye policier ye n'o ye gendarmerie ye protection civile développement social service fɛn o fɛn bɛ yen ani chef de quartier ani kafo ani jeunesse mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'o da kan ka don a la pour que baara bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ a ma basiba kɛ olu bɛɛ sen b'a la et commission nationale in sigira et sous commission fana sigira o commission ninnu kɔnɔna la n'o ye sous commission 5 ye sous commission sensibilisation ani minnu kan ka tɛmɛ tuguni commission 2 ka taa yɔrɔ lajɛ tuguni ka se k'a la yɔrɔ min kan ka ci o yɔrɔ jate bɔ minnu b'o kɔnɔ k'olu jate minɛ investissement min kɛra kɔnɔ k'a lajɛ o sous commission ka baara bɛna bɛn o ma sous commission 3 n'o ye volet social ye o de fana bɛna occuper an ye cas minnu fɔ nin minnu b'a la u bɛ se ka gérer cogo jumɛn na mun kan ka di minnu ma olu bɛna occuper o la commission 4 o ye commission min bɛna jateminɛ kɛ démolition yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na et sous commission 5 o ye commission juridique ye c'est que ce nin baara in daminɛ na a tɛ taa kɔlɔlɔ kɔ donc peut-être plainte bɛna k'a la fɛn caman bɛ bɔ a la donc o commission fana sigilen don mɔgɔ mɔgɔ da kan ka don a la pour que baara bɛ se ka nɔgɔya ka mɔgɔw lafaamuya fana u k'a dɔn k'a fɔ u sigilen bɛ yɔrɔ min na yen t'u sigiyɔrɔ ye parce que san o san ji bɛna a bɛ tiɲɛni kɛ est ce que an kana sigi k'a lajɛ parce que mɔgɔw ni n'a ye mun kɛ 2024 an bɛ yan ye 2019 an bɛ yan ye 2013 o kɛra an jatera a taara fo mɔgɔ 30 ni kɔ la et san wɛrɛ ni solution ma ɲina la fana o problème kelen don. Ayiwa wala baara b'i bolo sisan ni science ni technique tɛ kelen ni ye kɛnɛkan jara ye ala k'a ɲɛ ka da an ban
APJ maa minnu ye diplôme sɔrɔ denmisɛnninlakaw la n'olu kan ka taa baaradege kɛ baarakɛyɔrɔ dɔ sa o ye tako 14 na n'o ye stagiaire ye olu ka ko kurumo karili kɛra kunu ministre min bɛ baara ni baaradege hukumu kɔnɔna na sa ale ye jɛrɛjɛkulu in sigi sen kan CICB kɔnɔna na tako 14 in ale kɔni ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa jamanakuntigi tɔgɔ la o ye général de division Ablaye Mayiga ye n'ale ye fanga ɲɛmaa ye min ye bolonɔbila kɛra sɛbɛnna sɛbɛn min bɛna to APJ denmisɛnnin minnu talen filɛ nin ye olu bɛ se ka taa maa 2,500 olu de talen don nin ko in hukumu kɔnɔna na wali la sa tun bɛ fɔ fɔlɔ ko maa 500 de tun bɛ taa nka nin waati in na yera k'a fɔ sa ko dɔ farala kan APCAM ɲɛmaaba olu tun bɛ yen fédération minnu bɛ yen ani tɔnjɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ FINASCOM olu bɛɛ lajɛlen fana kun ka ɲɛmaaw tun bɛ yen tɔn belebelebaw ka taa se chambre de commerce ma fédération des artisans du Mali ale ni chambre de métier ninnu bɛɛ lajɛlen ka maa tun bɛ a ko kɛnɛ kan furancɛla fanga ɲɛmaa tɔgɔ la sa kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Ablaye Mayiga ye ministre n'o o ye Umu Sali Sɛki ye a ye foli ni tanuni kɛ ka bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ka nali la a y'a yira sa k'a fɔ ko nin baara in kɔni kɛkun ye min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen olu ka se ka taa baaradege kɛ baaradege min ni jamanakuntigi yɛrɛ y'a laɲini ka maa hakɛ bɔ 500 la ka taa bila maa 2,500 la yaasa cogoya min na u bɛ se ka baaradege kɛ muso 1,550 o de bɛ Zeyina ta la min ye 100 sarada la sa o bɛ bɛn 52 ma baara ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ale bɛ kɛ baaradege yɔrɔw la min ye faso ka cakɛdaw b'a la bolola baarakɛyɔrɔw b'a la lasigidensow b'a la baɲumankɛtɔw olu bɛɛ lajɛlen kɔni sugandilen don yaasa sa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ sifinnakaw fɛ u ka se ka misali sɔrɔ premier ministre y'a yira sa k'a fɔ k'u ka baara kɛ ni miirina ye miirina min ni jamanakuntigi yɛrɛ y'o laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ baarakɛyɔrɔw la cololi o ka bɔ a la i taa kun ye baara min ye k'i ɲɛsin o ma yaasa jamana a bɛ se ka maaw sɔrɔ cogo min na don nataw la mun bɛ se ka nafa ɲɛ Mali ale jamana yɛrɛ ye maliyɛn minnu bɛ Moritani olu ka degun barika bɛ ka bonya su ani tile Bamakɔ kɔnɔna ye a sifinnaka dɔw fana bɔra kunungo ka min ye Moritanikaw dɔw ka butiki dɔw datugu Bamakɔ ba fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ waliya in kɔni a kɛra ka bɛn ni juma waati ye denmisɛnninlaka minnu tun b'a ko la sa u y'a yira sa k'a fɔ ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye cogoya si la waati min na Moritani bɛ ka ngɔni da anw ka maaw tɛgɛ k'u sigi ka maaw lajɛ k'olu ye Moritanikaw ye u bɛ Bamakɔ ye u lafiyalen u bɛ feere kɛ u bɛ jago kɛ waliya in kɔni kɛra ka ban kunungo tile fɛ ka taa bɛn juma waati ma nka maliyɛn minnu yɛrɛ bɛ Moritani olu yɛrɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko fanga k'a lajɛ ka yɛlɛma cogo don baara kɛcogo la sabula u ye layidu fɛn fɛn ta Mali ɲɛmaaw ye a si tɛ ka timɛ i n'a fɔ nin kamalen in b'a ɲɛfɔ an ɲɛna cogo min na ale bɛ Moritani. Ni ye ka bɔ ka kuma di tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma bɔ ka solution ɲini a ko la ka caya ko tali ma mɔgɔw bolo dan sisan Moritani donnen bɛ fɛn min na an kana ɲan nɛgɛ walahi an t'an ko yɔrɔ jɔ ka taa jɛ yɔrɔ jɔ fɔbaga t'a la an b'a fɔ de walasa an ka ɲɛmaaw fɛnɛ k'a mɛn degun minnu b'an kan Moritani polisiw donnen bɛ mɔgɔ min na la sisan n'o ye mina ni laisse passer de mais nin tɛ baara kɛ Mali 40 n'o ye mina o kelen de n'i ye 40 yira u b'a fɔ mako t'o la bon Moritani wari u y'a 100 soit 50 soit 40 u b'o de f'i ye k'i k'o de sara ni m'o sara k'u b'i refilé ka taa Mali même ne yɛrɛ bi juma 2025 u bɛ bi ne n'o ye ɲɔgɔn bɛn o ye ne mina ne ye 20 de sara o kɛ ni 20 bon ne ni ɲɔgɔnna camanba de tun b'a kɔnɔ minnu ye maliyɛn ye mais u b'a fɔ mɔgɔ ma ko ka 30 sara soit u ka 50 sara ni m'o sara u b'i refilé ka taa Mali la Moritani polisiw sanama don ni bolo la u min na o tɛ minali bannen dɛ u b'a tila k'i ta de bɔ i kun ni u b'a fɔ i ma wari sara k'u b'i refilé ka taa Mali la du bɛ 40 sara du bɛ 50 sara bi ne yɛrɛ ye 20 sara bon an bɛ to nin na cogo di hali i se ka bɔ ka taa bitigi la an bɛ to nin na cogo di i tɛ se ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ wari minnu hinɛ sɔrɔ n'a fɔra ko hinɛ wari n ka cɛ ko polisiw de bɛ tila k'o minɛ i la n'u y'o minɛ u tɛ tila ka papiye dɔ d'i ma k'a fɔ hali mɔgɔ wɛrɛ ye minɛ zeni k'i bɛ nin papiye yira u t'o yira Moritani polisiw nana b'an kɛ marchandise de sisan u nana b'an kɛ wari ɲini yɔrɔ de sisan an ka ɲɛmaaw ka wuli vraiment ka wuli ka fu siri nin ko in da la Moritani badenba de bɛ Mali la ye foyi tɛ ka s'u ma u b'u ka bitigi feere cogo min b'u ja anw bɛ yan an cɛ n'a fɔra an bɛ bɔ ka taa mɔsɔnkɔrɔ la an bɛ wari minnu sɔrɔ k'o bila an kun n'a fɔra ko polisiw hinɛ k'an minɛ k'o hinɛ wari min na an bɛ balo cogo di tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ don walahi n ka cɛ
anga nyama ko ulu ko fusiri ko dala suna nantara mala ma ke geri ayiwa mali Mauritanie a ko kɔni kuma cayalen no wɔlɔfɔw olu ko k'u bɛn'u ka wasadenw bila ka taa kimɛli kɛ baara in bɛ cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min sunkalo ko hukumu kɔnɔna na sɔngɔ yɛlɛliko la kayikaw wulilen no k'u jɔ kayi direction de commerce ale kɔni ye bitigi caman datugu ka sababuya kɛ sɔngɔ minnu fɔlen don olu tɛ ka se ka olu labato k'a daminɛ diboli sa mali ni senegali dancɛ la fo kana se kayi yɛrɛ kɔnɔna na maa bɛ yen ko tɛ ka se ka baara in kɛ olu ye wuli ka jɔ kɛ sa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ la segukaw fɛ yen baro kɛrɛnkɛrɛnnen sigiri jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira yaasa ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɔngɔ ko bɛ se ka lajɛ cogo min na k'a labato segu fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ISC ko hukumu kɔnɔna na jamanakuntigi ni dɔgɔkun in na a y'an ka minisiri saba lamɛn baara minnu bɛ ka kɛ bi ale ka yamaruya kɔnɔna na ISC hukumu kan min bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw ka ko la sa baaraba minnu sera ka kɛ o la général de corps d'armée Sadio Kamara ale y'o ɲɛfɔ minisiri b'an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna n'o ye Ablaye Diop ale fana ye laseli kɛ ka taa fara Aluseni Sanu kan banki k'u bɛna o sigi sefa wari miliyari 500 bɛna bila banki min kɔnɔ nɛgɛsira k'o dilan ka pankuru ko k'olu sigi sen kelen kan min ye musakaw ye fana ka fara ɲɔgɔn kan yaasa ka se ka balo firi sigi sen kan balo minnu bɛna kɛ jamana saba in tɔgɔ la Asimi ko ko nin kimɛli kun ye sabula danaya min dara ale ka IS la o waleya tɔ tora kalo 3 dɔrɔn ye ale fana kan ka ɲɛmaya latɛmɛ maa wɛrɛ kan jɛkulu min b'an fɛ yan n'a a bɛ fɔ ma commissariat la sécurité alimentaire balo kɔni k'ale ye min di salongo kɔnɔna na o bɛ tali kɛ 19,800 tonnes na balo la o de dira maaw ma waleya in a ɲɛfɔra premier ministre ale yɛrɛ ɲɛna jɛrɛ sen kan sa n'o y'u ka conseil ye u y'a yira sa k'a fɔ ko salongo samiya ye tiɲɛni don yɔrɔ caman na o y'a to balo minnu tun bɛ bila kɛrɛfɛ olu caman taara gouvernement yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ ka miliyari 4 di yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na u ka se ka balo o sigi sen kan kuluba faama sigiyɔrɔ la liberakaw olu ka maa bila ka na minisiri b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna conseil de sécurité nations unies jɔyɔrɔ ko min b'o kɔnɔna na ni mali bɛ se ka o kɔkɔrɔma don cogo min na farafinna ale tɔgɔ la sa min ye sara bɛl solo min ye ale kɔni tun an fɛ yan k'a yira sa k'a fɔ ko mali u nana ka na olu ka dɛmɛ ɲini sabula mali ni liberia waati caman olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ AMAPU n'o ye faso ka kunnafoni gafe ale ɲɛmaaba ani Yakuba Katile ɲɔgɔn ye conseil économique social environnemental baro ye tali kɛ min na sa degun min AMAPU yɛrɛ kan bi Alassane Sulemani Mayiga ale min nana AMAPU ɲɛmaya la a b'a fɛ baaraw ka falen cogo min kɛcogo ka kɛ cogo min na ka se ka ni kura fiyɛ AMAPU yɛrɛ la ni ye bolodi ɲɔgɔnma ye ani calatigɛ jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ baarabu ale ye tali kɛ o la musaka min bɛ yen ni ale ɲinini bɛ ka kɛ bi waati na n'a b'a fɔ a ma ko taxation a jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni sigira sen kan waleya kun fɔlɔ bɛna taa énergie ko ta nasira fɛ siraba ko ka taa se balo ko ma dunkafa sabatili yaasa jamanadenw bɛ se cogo min na ka lafiya jɛkulu min sigira sa musaka kɔni bɛ to trésor ale kɔnɔna na min ye trésor maaw ka ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ musaka kɔlɔsili ko kunna o bɛ se ka wari in don cogo n'a bɔcogo jateminɛ wari coordinateur ye o ye ministre des finances ye san o san sa janvier juillet kalo tile 30 u bɛ kimɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ jamanadenw ye yaasa k'a dɔn k'a fɔ mun ni mun donna yɔrɔ mun na maaw bɛ se ka a faamuya cogo min na kunun ko Bamakɔ misiriba kɔnɔna na Mandende Solar maaw u y'u ka layidu timɛ layidu min n'u kun y'a ta u sigili Mali kɔnɔ yan k'u bɛna courant panneau solariw feere maaw ma min ye Manden Solar ye ale tun ye sefa wari miliyɔn 50 de fɔ k'a bɛn'o di jamana ɲɛmaaw ma u ko yɔrɔ yir'u la u bɛ se ka taa panneau yɔrɔ min na min bɛ bɛn miliyɔn 50 ma nka misiriba ale yiralen a yɛrɛ k'a fɔ ko wari dara o de bonyana n'o o ye taara yɛrɛ sɔrɔ miliyɔn 90 na n'o ye 90 miliyɔn ye o de donna misiriba la kunun ko yaasa ka se ka minɛnw minnu banna ani baara minnu sera ka kɛ Mandenden Solar maaw fɛ sa minisiri bɛ ji ni courant kunna ale tun bɛ kɛnɛ kan maa falenw caman tun bɛ yen misiriba yɛrɛ ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen Bamakɔ dugulakaw ka taa se Turelaka minnu ta ye Bamakɔ misiriba koɲɛ bɛɛ b'olu bolo u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan Keba Jalo ale fana ye kunun ko juma seli misiriba la ye misiriba mɔgɔw ko nisɔndiyabaatɔ ne ko k'a ka tasuma faga n'a daji b'a faga nuji b'a faga nin diyara an ye a bɛnn'a ma a diyara silamɛw ye an bɛ min ɲini an bɛ dugawu de kɛ an bɛ Mali min kɔnɔ Ala ka Mali kisi Ala ka maliyɛnw kisi Ala k'an kisi ani masiba Ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ o ma maa o maa n'i ye Ala ka so sanuya Ala b'i sanuya maa o maa ye Ala ka diinɛ dɛmɛ Ala b'i dɛmɛ an bɛ juma la mɛ an tɛna kuma janya misiriba bɛɛ tɔgɔ la alimami tɔgɔ la misiriwelaw tɔgɔ la misiri baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji a tɛmɛna miliyɔn 50 kan fo ka taa se miliyɔn 90 et on peut même dire plus de 90 millions de francs CFA et Mandende aux entreprises en bas faut mais à Sababouye, monsieur le ministre de l'énergie et de l'eau
an b'a fɔ kosɛbɛ parce que ale de y'u orienté ka na k'a fɔ ko misiriba ala ka so de don la grande mosquée du vendredi de Bamako an surakaw an ka ko bɛɛ de bɛ misiri saba nin Bamako misiri saba nin a ka gɛlɛn an ma ni fɛn bɛɛ ye. An bɛ yan bi misiriba in kɔnɔ an ka installation solaire kama Manden Solaire Day mun ye société malienne ye ani chinois bilalen no partenariat la gouvernement ka hokumu kɔnɔ an nana misiriba installé panneau solaire la pour que misiriba ka se ka fonctionner 24 heures sur 24 7 jours sur 7 ni panneau ye a laɲini ye mun ye courant sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na misiriba ma facture bɛ se ka jigin cogo min na gasoil san bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an silamɛw bɛɛ lajɛlen ma bibi in na an b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ courant ko la gɛlɛya bɛ essence ko la donc an bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ pour que hali bi ka gouvernement dɛmɛ a ka baaraw la o de ye nin dɔ la kelen mais an tɛ dan o ma an ye layidu ta o layidu ye mun ye an ko an bɛna centrale communautaire den tan ko o créer Mali kɔnɔ yan ka daminɛ Kayi ka taa fo Kidal an bɛ centrale den tan ani gouvernement bɛna lajɛ k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna centrale communautaire tan jɔ k'a di Mali ma an ko an bɛna o projet bɛ wele les anges lumineux an ko an bɛna écoleden 20 sugandi ka climatiseur sigi o classiw kɔnɔ k'o di Mali ma donc o ye an ka projet filanan ye projet sabanan o ye ka laboratoire dɔ créer malidenw bɛ se ka na kalan mun kɔnɔna la pour que ka se ka mun ye panneau solaire énergie renouvelable a sugu ka ca k'olu maîtriser k'olu dɔn an ko kuma wɛrɛ la mun fana ka bon kosɛbɛ n ko le 7 avril 2025 à partir de 15 heures an kɛlen don ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen invité u kana an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que Manden Solaire Day se ni a bɛ se mun na a k'o yira bɛɛ lajɛlen na a k'o yira malidenw bɛɛ lajɛlen na. ko panneau système solaire b'u bolo a valeur bɛ taa fɔ 50 millions na u b'a di yan mais u t'a da u ma n bɛ yɔrɔ f'u ye u bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ min olu bɛ taa monter fana u b'a bɛɛ kɛ fu n ko baasi tɛ miiri ma taa yɔrɔ wɛrɛ la o seconde kelen k'u ma n k'a bɛ kɛ misiriba la Allahu akbar k'u ma a bɛ kɛ misiriba la o yɔrɔ bɛɛ n ye n ka cabinet wele k'u ka misiriba direction wele ko n bɛ mɔgɔ ci u ma parce que olu de b'a cogoya dɔn yala a bɛ se ka kɛ yan a tɛ se ka kɛ yan ne t'a dɔn yala f'u ka yɛlɛ sanfɛ fo yamaruya ka d'u ma o yɔrɔ bɛɛ n ye mɔgɔ ci n'u kana fɔ misiriba ye n bɛna mɔgɔ ci u ma u bɛna yɔrɔ lajɛ u b'a fɛ ka panneau placer u nana ala y'a kɛ u y'u reçoit o dugusajɛ alimami n'a ka jama u ye ɲɔgɔn ta u taara n fɛ yen ka taa foli kɛ n ko alimami baara ma kɛ fɔlɔ dɛ a k'o t'a la kuma yɛrɛ ye wasa kɛ ŋaniya ye wasa kɛ u nana dugawu kɛ u diyara n ye kojugu donc n bɛ alimami fo ka jɛɲɔgɔn fo ka misiri baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo munna n ye ŋaniya ta ka ɲɛsin misiriba ma an bɛ kalo min na o ye sunkalo ye sunkalo ye baton kalo ye sunkalo ye hinɛ kalo ye sunkalo ye kaloba de ye bon n'i y'a jateminɛ kuranko gɛlɛya b'an na ne ye kuran minisiri ye n b'a dɔn aw b'a dɔn mais misiri yɛrɛ ye fɛn min ye fana dɔw ka monturu don misiri wele kan o de bɛ dɔw lakunu o de bɛ dɔw sɔmi fajiri la o de bɛ dɔw sɔmi selifana la mais ni kuran t'a la misiri welelaw ka welekan bɛ dan a naga kɔrɔ bɛɛ t'a mɛn fajiri bɛ se k'i ta i tɛgɛ ma hakili b'a la an balakaw an mamusow monturu kun t'olu bolo u ka jate ye ko misiri kaɲɛ fɔlɔ welela dɛ u bɛ calcul kɛ n'o de ye u b'u ka tobiliw préparer ka bɛn n'o fɛnw de mais parce que u bɛ misiri wele kan de mɛn a dɔ la i bɛ to dilan kan fajiri b'i ta i tɛgɛ ma parce que i ma misiri wele kan mɛn donc n k'a b'a kɛ misiriba la ni kuran tigɛra cogo o cogo misiri ka se ka wele
ventilateur ka se ka bila a la o bɛ silamɛw ni na hinɛ n y'a dabɔ o de kama. Eka wuli k'i jɔ. Seko ni donko maliba kera onta nina kera amasanye. Seko ani dɔnko ɲinansan ale taara ka kɛ o ye minisiri min bɛ Seko ani dɔnko kunna Mamu Dafe ale tun bɛ conservatoire balafasege la o ye sanayɛlɛ kalanso ye Seko ni dɔnko a kelen kun tɛ a ka baarakɛyɔrɔ maaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ a nɔfɛ taama in na ka taa min ye balafasege ye ka taa ale lajɛ Mamu Dafe a n'a ka maaw selen nin kalanso in kɔnɔna na sa u kunbɛnna maa min fɛ o ye Umar Kamara ye n'an b'a wele ko Kamaraka ale de ye directeur ye yen ɲɛfɔli kɛra u ɲɛna sa minɛn minnu bɛ sen na ye kalan bɛ kɛ cogo min na ye directeur ale fana y'i da don kow la waliya minnu bɛ conservatoire bolo ni ale kan ka kɛ don nataw kɔnɔna na bolofara minnu bɛ Seko ni dɔnko kalanko la ka taa se jabɔko ma kumaw ye tali kɛ o la a y'a ɲɛfɔ minisiri ɲɛna fana u b'a fɛ cogoya min na karamɔgɔ mafalenw ka sɔrɔ kuma tɛ kalandenw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na ekɔli ale médiathèque n'o o y'a baara yɛrɛ dungo wo kɔnɔna belebeleba ye u ye ɲɛfɔli k'a ɲɛna o la directeur y'a da minisiri fana tulo kan fana k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana bɛna exposition belebeleba sigi sen kan min ye ekɔlidenw ka baara kelen 250 bɛna kɛnɛ min kan ekɔlidenw yɛrɛ ye fɛn minnu kɛ san tɛmɛnenw kɔnɔna na kuma tɛ nin ɲinansan in kɛlen don san ye san min ye Seko ni dɔnko san ye o kɔma sa olu fana tɛna to kɔfɛ minisiri ko sa ko bɛ tali kɛ jamanakuntigi yɛrɛ ka kuntilenna kan koyi kuntilenna min ni o fara jamanakuntigi fɛ Mamu Dafe ye baarakɛla fɛn fɛn bɛ a y'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan kalanso in daraja ni tɔgɔja min tun bɛ a la dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na hali bi u k'o sinsin k'o kɛ sabula Mali Seko ni dɔnko a bolofara bɛɛ lajɛlen bɛ maaw la maa minnu ma falen don kosɛbɛ n'u bɛ ko caman ɲɛdɔn Seko ni dɔnko baara kɛcogo la a yɛrɛ la waleyali la jaw la ka taa se fɛn caman ma bi min ko dɛsɛ bɛ jamana in yɛrɛ la kosɛbɛ o kɔfɛ minisiri Mamu Dafe lafasajɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko SNEC a y'olu fana ka biro belebeleba bisimila SNEC ɲɛmaa o ye an yɛrɛ dɔgɔkɛ ye n'o o ye Musafa Jite ye ale kɔni taara sa ka taa min ye baara kɛ sabula SNEC kɔnɔna na Seko ni dɔnko o bolofara b'a kɔnɔ Jite yi au conseil social culturel environnemental fana kɔnɔna na Seko ni dɔnko bolofara o bɛ ale de fana bolo INTM maa don ekɔli karamɔgɔw don fana a y'a yira sa minisiri la k'a fɔ ko u b'a fɛ u n'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ hakilina kura min bɛ minisiriso la n'o bɛ se ka sanayɛlɛ kɛ Seko ni dɔnko la kumaw ye tali kɛ o la ɲinansan in o min kɛlen don Seko ni dɔnko san ye u t'a fɛ ka to kɔ dɛ kuma tɛ fɛɛrɛ minnu bɛ olu yɛrɛ bolo u b'olu fana fo Mamu Dafe y'u ka hakilina fo ka SNEC maaw fo miirina minnu b'u la ka ɲɛsin jamana ma ani jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Seko ni dɔnko ta nasira fɛ u bɛ se ka sinsin cogo min na a y'a da don o la a y'a ɲini u fɛ sa u k'u cɛsiri ɲinansan min baara fɔlen filɛ nin ye sa u k'u jeniyɔrɔ fin a ko la kosɛbɛ yaasa basigi ni lafiya min ɲininen don o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na Seko ni dɔnko tigilamaa minnu bɛ yen n'olu fana ye maa mafalenw ye olu dɔw ka ye u k'u cɛsiri baara min n'o ye ɲinansan kɔnɔna ye sa n'o kalifalen don bɛɛ lajɛlen na u k'u jija a la o hukumu kelen de kɔnɔna na sa kununko sɔgɔma an ye Jeli Bazumanaba ale ka laseli an y'a kun fɔlɔ di aw ma a yɛrɛ de bɛ ka kuma a yɛrɛ kan a ka diɲɛnatigɛ kan a ye fɛn minnu ye a tɔ bi an na o d'aw ma aw ka se ka faamuyali kɛ o la yaasa min ye kuma minnu Jeli Bazumanaba yɛrɛ k'a dɔn k'a lakari an ka jɛ k'a yɛrɛ lamɛn a bɛ kuma a yɛrɛ kan. Iko kojo nibo ngaraya amako domenida nibo ngaraya amako ndirina nibo ngaraya amako manani nibo ngaraya amako mablanana nibo ngaraya amako kata dam so ne ka didomo nibo ngaraya amaki ya ka wale msoni
ti kile ko lulo ngala ni nye bade ma flama kele ai ka zawele o kana ufanyala ku kekele ni ngala ni nye chenye mzo ma kele ai ka ro wanya ku fa yanga ku kekele ni ngala ni nye dena bangi ba ma kele na ya je aka nani aka ga fase ni ka ulufa beka ni ti suye mi ngwa berola ni balafo afle mangete akola ya ni ngwa ni fo afle ni be ya ni ndama fo andama be mulo ni dongli da ni jeru da zira bale manina ni mo buru judo ni ra kote mata fa mami yoro de mana mi ngono ona fe ni mo mi ngwasa ni ala ye duniya di mama ni ala ye tɔgɔ di ma ni ala ye sanu di ma ni ala ye wari di ma ni ala ye se k'i ye i k'i janto i sigiɲɔgɔnw na i k'i janto i balimaw la Banzumana kɛra miseli ye ka adamadenya kala a ka denbaya kɔnɔ minnu bɛ Bamako ani minnu bɛ faso la Banzumana kɛra u bɛɛ lajɛlen tigi ye a ka dɔn u jigi de filɛ ka kari Banzumana salen nka a yɛrɛ ye min kɛ san 70 in kɔnɔna na an ka kuma d'a ma a ka segin o kan a k'a mɛn a ka hakili di an bɛɛ lajɛlen ma wajibi kan Sumo ko ni mala ya ni ni sa mi wonu lange nanga ni wari bo sali ka sen ba usari mo bo sa tra dema mama ni wari bo ne bo ni wari bo anga du kono abe ni le ya ani ni na so ne de jo ngana na bele jeni ka fi ka je ne ka don ni nya le do alala kan me ka ala kila lo kan nya mbaga bara tayela na la yi son ma se ki je na la bi yi je c'est la télé qui sonne. Il faut que les gens comme ce temps ça va. Follow. Il faut le Hawaii Sara. Plana, we me kai Sara. Sabana, we me kai wala fu Sara. Nanina, we bu minga comme na kai fana bola. Duruna, we fanda ye we bo sigaso. Worona, we mariamu kolabai. Wulana, ufunya mariamu jai ufude de bagadaji sitak segina we mariamu njini konondona we mai kana we mariamu sakwe kani gelena we mina kai kani blana we twintwi kani sabana we fatmata muzomi nengu afala oye Mariam kuyate afaso ebuniye afaye je mama niye afaye je misai afaye je wale adoni barukede zigi ya ne de yo fu ka bobu ni o ke ya fu sa ko ni mama ni yo fu bi san woni bi afuru le fa san li sabali san wore ni nani mo le ni mane mi temi ngo bi sa ko ni ya de fu ko bi amso fu ko bi so sarabi adone bulu ne Mariam jini dawka kama da maram jinika kamara msako da ma kamara msako fu manye kamna da bado dauka muzomi mun ba be ne mo de ni ala no te ma tise ko keni ne shi nda do ni ko baye muzomi man den be ku bi sono da ala ko keni mbe ala to ni ma fo yo me ni nya le wulu ke di bala wulu ka sheti wulu ka nya le jini wulu ka shugo ba ko ka wulu sara ka shugo ba wulu ka mama du wulu ka jawe wolo ka shoga mala wolo ka benja wolo ka lahina wolo ka brahima wolo ka baro wolo ka maria wolo ka khadija wolo yane ka dalaba wolo yane ka jima mari wolo yane ka lahina wolo yane sa sara ka mari wolo ka wolo ma temuso ko ngani lo ndigri ma na femuso na fadle Banzumana kɛra ala dɔnba ye ala ye fɛn fɛn d'a ma a y'a dɔn k'a fɔ an daba masa in de y'a d'a ma ale ka kamaleyama d'a ma a ka sebayama d'a ma a ka cɛsiri o de y'a d'a ma nka a bɛ ala ka sebaya kɔnɔ
ala de an bɛɛ lajɛlen da ale de dugukolo da ka sankolo da ka diɲɛ kɔnɔfɛn da o tuma Banzuma na ko ale y'a jigi sɛmɛ ala la maa maa ni bi ni jigi sɛmɛ ala la a bɛ fɔ e ma ko e ala ɲɛsiranyɛba dɔ ye e ye ala dɔnba dɔ ye Banzuma na kɛra ala dɔnba dɔ ye ala ye min d'a ma a y'a wasa k'a da den ko hami tena ala ye minnu numu o ŋwasara ala ma ɲɛ musola ko nfiyɛmɛ a ma ɲɛ denna ko nfiyɛmɛ a ma ɲɛ dawuda la a ma ɲɛ kɔrɔkɛ la a ma ɲɛ sɛtɛko la ala y'olu minnu sa o sara min bɛ yɛlɛ bolo bi n ka sebaaya kɔnɔ min bɛ n ka so min bɛ n ka so kala tan ni duuru cɛ seegin ani muso wolonwula ala y'o di yan ne ma fɛn fɔ ala ye n ma ji ta ala ye n ma ɲɔ susa a ye n ma dɔgɔ ɲini a ye ɲɛ tɛ tile la ɲɛ tɛ kalo la ne ɲɛ tɛ ji la ɲɛ tɛ bɔgɔ la n tɛ maa ne maa jɛn dɔn maa ni min bɛ n kɔnɔ n t'o dɔn n yɛrɛ tɛ ka n kɔnɔ ka de fɔ nka ala ye a ta ka sɛbɛn yɛrɛ k'o bonya di ne ma k'o dɛrɛ di ne ma n ye barika da ala ye. Mali Banzumanaba min ni an ni a bɛ baro la sisan nɔ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn i kɛra bamanan ye o i kɛra fila ye o i kɛra kɔrɔbɔrɔ ye o i kɛra sɛnɛfɔ ye o i kɛra maraka ye o i kɛra siya o siya ye bɛɛ lajɛlen bɛ Mali Banzumanaba dɔn bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a ka dɔnkili kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ a ka dɔnkili kɔnɔ Mali Banzumanaba kɛra dungari de jamana den bɛɛ lajɛlen ma denmisɛn fara maakɔrɔ kan muso fara cɛ kan Mali Banzumanaba k'an ka jamana korolen fo a ka don maa la k'an ka jamana korolen fo a ka bɛn mɔgɔw ma k'an ka jamana korolen fo a ka dɔ fara an hakili kan k'an ka jamana korolen fo a ka taa an jimi sira fɛ k'an ka jamana korolen fo a ka an bɛɛ lajɛlen dusu bɔ faso baara sira kan k'an ka jamana korolen fo ka dɔ fara an ka cɛsiri kan k'an ka jamana korolen fo ne ye maliyɛn ye ko o hakili don bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'an ka jamana korolen fo bɛɛ ka sewa k'a fɔ e ye maliyɛn ye Mali Banzumanaba tun y'o baara kɛ an ka fasoba kɔnɔ yan Mali Banzumanaba tun donnen don kɔ kan a kɛra Côte d'Ivoire ye o a kɛra Burkina Faso ye o a kɛra Senegal ye o a kɛra La Guinée ye o a kɛra Mauritanie jamana kan a kɛra Senegal ye bɛɛ lajɛlen bɛ Mali Banzumanaba dɔn Mali Banzumanaba kɛra yelenba de ye dɔnko ani seko sira kan Mali Banzumanaba a ka foli a t'a nege bɔ maa la dala dugu o dugu kɔnɔ bɛɛ ko jelisumana taara dɔw ko jelisumana ka kisɛ dɔw ko ŋara don dɔw ko boli b'a fɛ dɔw ko a bɛ dabali kɛ maaw la ne ma dabali kɛ maa na ala de ye n sɔn n ye n ka dɔnkili kalan kelen kelen n ma taa yɔrɔ min o ma min da bamanankan don wa marakakan don wa n b'a kalan ka s'a la bamananw ka boli o boli ne donna a bɛɛ politiki yɔrɔ u ma fɛn ɲɛ ɲɛ ale ye tila ka sebaaya yɔrɔ n ka barika da ye k'a fo ka n kɛ alisilama ye ka n ka seli ko n ka sun ko ni silamaw ka jɛ ko n ka barika ɲini n fa barika ɲini n ba tila ye Fatumata Gajaka n fa tila ye n ba ma si sɔgɔ n ba tila ye Fatumata Gajaka n fa tila ye ko n ba ma si sɔgɔ Fatumata Gajaka donna n ka so ka taa fila ka sama a ma foyi kelen na diɲɛ na fo bonya ni karama ni ko mai Fatumata Gajaka ye n wolo ba de Masanu Jabata ye n fa ye jeli Bala Sisɔgɔ ye nka diɲɛ laban sera bɛɛ ko n yɛrɛ wolo fɔ ni n yɛrɛ wolo ban anw ma mɔɔw nɔ anw kɔni ko an fa badenw a n'a u badenw musow olu tɔgɔ bɛ anw ka karanɛ kɔnɔ u tɔgɔ bɛ anw ka kuma kɔnɔ bari bɛɛ y'a dɔn bɛɛ y'i wolo nka k'i m'a fɔ n yɛrɛ fa ye nin ye anw ma bɛɛ bila n b'o fɔ k'o diya y'a ma tɛmɛnen kɔ ka taa Koleware ne ni Mariam Jimi ani Mariam Kɔrɔba sanji wolonwula ka Jawe wolo yanni nɔ an n'ale kɔ ka Mamadu wolo tunga fɛ
kashigo amala wudu tungase asal kana kashigo ba wudu ya Nye tunde Mali banzmana ba fɛ a ma fɛn tiɲɛ ye Mali banzmana ba tun se ka yeli kɛ a ma fɛn tiɲɛ ye Mali banzmana ba sɛgɛnna ka denmisɛnya kɔnɔ a ma fɛn tiɲɛ ye Mali banzmana ba ka ngoni fo hali ɲɛ bɛ maa min fɛ fo Ala ka sebaya i tɛ se k'a kɛ Mali banzmana ba bɛ min bɔ a kunna k'a ɲɛsin jamanaden bɛɛ lajɛlen ma hali ni ɲɛ b'i fɛ fo Ala ka fara i kan i tɛ se k'a kɛ Mali banzmana ba n'i y'a ye mɔgɔw b'a miiri k'a fɔ boli b'a bolo wala fɛn wɛrɛ b'a bolo ani ŋaara si tɛ kelen ye ani jeli si tɛ kelen ye Ala ye a kelen pe de dilan ŋaara kunda k'a kɛ a dama maa ye an ka jamana a denw ka kala ɲɔgɔn na o misiri de tun don alamaw ne ye se Ala ye se n ye hakili bɛɛ fɛ Ala y'a di yan ka na yan ne nana yan ka bɔ kɔlɔn wɛrɛ don min ko nin kun bɛ dɔnkili da u taara ne wele nkɔni min ma dɛsɛ ne de b'a fɔ nkɔni min ma dɛsɛ ne de b'a fɔ dɔnkili min ma dɛsɛ ne de b'a da kuma min ma dɛsɛ ne de b'a fɔ ka taa bitɔn kulubali la ka na bila alisinare la n y'a bɛɛ déclarement f'u ye n nege y'u minɛ n fɔ jaabiw ye dɔgɔtɔrɔ sinɛ ko basimana don i salen kɔ i m'a min fɔ i denw ni mɔdenw n'a mɛn n ko n tɛ janfa nɔ diɲɛ laban denmisɛnnin bɛ tulo kɛ dankanda la nka n'a sera ji dɔ la a b'i ji tun na ka tila k'a fa jɔlen to 58 mama plafɔ ne ma mali cɛ plafɔ ma mali muso plafɔ ma denmisɛn wɛrɛ plafɔ kɔrɔlen minnu tɛmɛna ne maaw b'u yɛrɛ ɲini n'o ye n'o bɛ ka faso kunkɔrɔ ta n'o bɛ ka faso dawula n'o bɛ ka faso tɛmɛ jamana tɔw kan n y'o dama de fɔ n m'a fɔ ka da wari kan n m'a fɔ ka da sanu kan mɔgɔ tɛ diɲɛ yan ni min ye ne kalan maa bɛ maa kalan a ɲɛ de kosɔn ni ɲɛ t'i fɛ u bɛ mun f'i ye n'i y'a ɲɛ wala tɛ ka di n ka kalan ne ye n ko a ɲɛ b'a kalan bi ni ma ne ye fɛn ma mɛ e bɛ se ka ne ɲɛ ma e b'a kalan cogo di ne kalan maa ye maa min ye fɛn du fa du min ye cɛw da ka musow da ka den ɲinan da o ye ne ni min da n na k'a don sababu don maa ma kalan fa tɛ n kalan ba man kalan dunan man kalan ma taa dugu sen fɛ ma lajɛli kɛ ala ye minnu jigin kɔnɔ a y'u to hakili la n y'u fɔ silamɛw ɲɛna o de k'o mɛn n'o tɛ maa m'a fɔ ne ma a kɛ tan maa m'a fɔ ne ma a fɔ tan ne m'a f'i ye ko ne ye den kan n m'a f'i ye ko n ye dɔgɔ ɲini ne m'a f'i ye n ye kalan ɲini n m'a f'i ye n ye baw kɛ n m'a f'i ye n taara kungo fɛ ka na ni ala nɔfɛ jeli ye ma bila ne ɲɛ ka t'o la yɛrɛ de ma dɔwɛrɛ don ko ala nɔ don muso naani bɛ ne kun a bɛɛ ye denmisɛnnin fitinin ye denw m'u fɛ ne mɔdenw don muso nalen u ma sɔn ne ye dɔwɛrɛ la koyi hali ni denmisɛnnin ɲini don n'i ye f'i ye na maa t'i fɛ nka ni ala y'i dɛmɛ hali n'i b'i da ko kan maaw b'i dɛmɛ o y'o muso nɛnɛ ka jɛ sababu sɔrɔ donninkɔrɔ kun nama tɛ se yɔrɔ dɔ la kasikasi tɛmɛ o kan o ye mun ye ala nɔ kɔ n'o tɛ fiyɛ kɛmɛ se ka minɛ dukɔnɔ kelen na maa wɛrɛ b'a mankan mɛn wa n'a ko ko n'a fɔ ko dugu jɛra wa o ye ala ka di ye dukɔnɔ m'a fɔ wo ale mɔgɔ maa ka sugu bɛɛ tɛ ba kasi bɛɛ o ye ala ka di ye misi fila m'a kurulo sigi da la sokɔnɔmaw b'a mɛn o ye ala ka di ye ni ala y'i sɔn ala ka yafa damalikala mikoro n'i ye kɛnɛ kelen ye fɛnkolo minɛ b'a mɛn dugukolo minɛ k'o b'a mɛn kɔrɔ b'a mɛn tile b'a mɛn o ye ala nɔ ye ni maa ɲinɛna sababu kɔ ka kule kunandiya kan ni sumangiya taara sababu t'i ɲina o de kama n tɛ ɲinɛ ala kɔ n tɛ ɲinɛ n faw kɔ n tɛ ɲinɛ n baw ne kɔni bɛ ala fo k'a ko i man dɔn n diɲɛ ɲɛnama kɛ maa min ye fana n'i k'i bɛn fɛ i kɛra n den ye o i kɛra n mɔden ye o n b'i fɛ fɔ n ka sa sababu la maa tɛ diya maa ye maa tɛ nɔrɔ maa na gbandan maa tɛ fana maa na gbandan maa tɛ koya maa ye gbandan o kama ni e ta da ala sago kira sago a bɛ lajɛlen sago radio so français radio so tari ɲininka k'a da kun jumɛn kan n ye min f'i ye sisan u ye ɲininka o de la u b'u ye ne ɲininka yali jinɛ bɛ n bolo wa n ko jinɛ tɛ n bolo
ko kala ma bena wa ko kala ma ko to ni yen me fonye ngo mi au la ni le la ko ya ke au ye mi ya munya au kala yo da ka tam munya au kala yo sola munya au sini maina munya au ka mahin damo ala ni yo damo nene ni minga kala wo le mo dia tu ne granda ina ku fai ko ala ni namara wala ki namara ma di kire la mala wala ni mo gola ni ne ma ne peda jale mo me foni mi jona tala de nala yi bani ba man yek de kide ngay bar la di wot de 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 di mo ni samba tangi bar la do samba tam ni go wala tra ni go wala tra ne wala de ne sa go mi di sakata vendi shi ko ni na ngi ma ko ngoro la ma tetenga manga minge mo de ke mani minga kan yo ke ala bi teme ni manga ni yo ala bi bayro ni manga ne to ko fo ko de sura mo ni na da kata itara tamamina kama yi jigi fa min jigi fa ni jigi do ala na do ne jigi fara o aw ga mo na do ne jigi fara ala ya do ne jigi fara mo ya do ne jigi fara abora mami mulo olu jigi fara ne jigi fara ni kanu ka nga ke ni ka kanu ka nga fara ya no tida ka sura ka ya do ikroba ishi be sambi kontola ika jelia ko na bwala ni pente farala ka sama bwala ere hakila ika jelia miniya ke kabla fosi sana ye nimisa surala wa ima nimisa surala ye kunkota surala wa ima kunkota surala ni sandra ngolo tara masandra ngolo tara nga o te mana ide ala no bazmana ba aya seko aiwa falai ni ye bazmana ba yɛrɛ ka yɛrɛ ka ko fɔ yɔrɔ bamananw ko mɛn dan ye mɛn tigi da ye jeli baki an b'a fɔ san ko ala k'a dayɔrɔ sumaya ala y'a ka kalifa minɛ a la desanburu kalo tile 29 san 1987 1987 a ma sɔn ka ngara président fila bato dɛ a ko ale ti président fila bato a tɛ sɔn ka kɛ président fila ka jeli ye moribo fanga waati a tun bɛ dɔnkili da a ye min fɔ faso kanu faso tanu maa tɔgɔ tɛ ale bolo maa minnu ye waleyaw kɛ a b'olu de tɔgɔ fɔ k'olu tanu k'olu majamu maaw k'olu kɛ misali ye a ko ale ka wuli ka taa palais de la culture la ka taa concert kɛ Mali Burkina guerre bannen o ye faso ko ye a mana mɔgɔ fasada la ko mɔgɔw ka hakɛ to a ye ale ti masa fila baro yɔrɔ Musa binna o y'a sɔrɔ jeli Bazumana ba kɔni ale soma yɛlɛmana donc jeli Baki an ye nin k'a la pour que mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko le vieux lion palais de la culture soba a tɔgɔ dalen no ale la a ka ngɔni o bɛ Bamako musée la bi musée national la a maralen no fɛnkɔrɔ marayɔrɔ la an b'a ɲini denmisɛnw fɛ u ka jeli Bazumana ba ɲini k'a dɔn a ye min fɔ ngaraya kan bɛɛ y'a mɛn ngaraya ye min ye a y'o ɲɛfɔ ale yɛrɛ ye min ye a y'o ɲɛfɔ ni fiye do ni kalan do ni dɔnko do ni dugun do ni musoko do fɛn o fɛn a y'a bɛɛ lajɛlen fɔ an ye nin ta ka nin kɛ seko ni dɔnko kɔnɔna ye bi a bɛ dan sigi an ka kunnafoni fana na n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 18 ani Ibu Sibi na ɲɔgɔn sɔrɔ yan taxation ko gouvernement ye kalansen min sigi mɔgɔw kunna ka se ka ɲɛfɔli kɛ a ka kunnafoni di cogo la ani diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna na kibaruya minnu bɛ ka taa se IES ale baaraw ma an n'an da don nin bɛɛ lajɛlen na sini Ibu Si ale bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 Falaye Keyita k'i fo Keba Jalo ko baara ko a ɲɛna bi kɔni ma bɔ tile kɔrɔ fɔlɔ dɛ kana bɔ tile kɔrɔ bi dɛ kunun ko ye min ye misiriba la e de b'a dɔn i ni minisiri ala ka sini yira an na. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 76 70